ke wonye ñinin kali min ke ko do ko kulu be salli alimami do kofe ko salli munum be gunda ko abe da fatiha doronde la ko aka kumbele minanw fana aji karu nunun kelen kele abode fo ko ale ko ma ka salli ka teli bo aka do fara fatiha ka ko ale te do fara fatiha ka ko fatiha wasara ko be cogodi o ambe min fo na ya soro kuma min fora sahalendo ambode fo ka faraka parce que galon ka chasisa hadama de dowte mo min fe dorobe kuma do fo ka kasuru sababa taala na ya soro sahalendo folo abe nyine alima fin fe ni ekele hadama de unte kelene ni eye konanjiya ke e deserala iba soro mo do be ala yo titri bila e sanfe iba soro ye mo ya almami te jate ateka kuma mina ateka kuma jate ete jatelente afe mo munum be misiri kono nu u jatelendo almami fe u ka kuma u ka bwabolo mo bawdo ale nye koro bonya ba ale muruche afo lu yeke ekelende desera iba soro almami te jate doni ke bagay ale bolo ye bila palasi la ka palasi te minye iba soro kodo be eni almami che mimba to ateka kuma mina mogo were munum be misiri kono ni almamu nyogon bonya ni karama bunu nyogon che kuma nyefo luye uluni almami ka kuma ukele na kele ni ala sunna nu kuma na ni hakili ni hikima ye abe yele maw mbe min fo oye ode o uka kuma fe sunna de do ka fara fatiha ka sinu ni mogo menya ayere tugu yere ka salli beke ni fatiha salli ka nyike ko abe bugari kono fajiri salli yoro bondala abu hurairata ko an ambe salli ni awye ni cide nye salli min bange amba banga wuye aye min gunda amba gunda ni mogo menye fatiha kala iye do faraka akani mais ni mogo min danna fatiha doro na ka salli kani akakene Sheikh Albani be nindo aka kitabu kono sifatu salati nabi Albani be ni hadisa do kono koni mogo menye ka salli beke fatiha doro nya ka salli ka kene kaya wure faras fatiha ka kasora wure fara fatiha ka sunna de do atigiye sunna de toye aka salli ka kene me kuma kafe mo nyuma ka kuma fe aka do fara fatiha ka wode cire ka sunna sallallahu alaihi wasallam me sallin ko ni ka kene ni ne kumbele mina yoroye jikru minum be fo kumbele mina la ube sujuru la ni ma fantiya soro la sujuru la ni hari dana kelende la me ma fantiya soro la urkula ma fantiya soro la sujuru la hari na dara subhana rabbil azim sinya kelende me fo ma fantiya ko ni soro la aka kumbele mina la sallikani hari na dara fana subhana rabbiyal a'la sinya kelende sujuru kono me ma fantiya soro la ka sujuru la sallika kene minye ka fo duru e ka fo e was fo saba ube fo duru sunna de yulu fana ye me wajibi ye kelende me kelemi wajibi ye kelemi nye mafantia ka soro ka faraka ambe min fo kanyin kali jabila ni nende o kominye ni fana kanyin kare munye kominye juma salli ko juma be salli fana nye ko ni nye juma fana ka damana kere kera fendewa min nye juma salli wakati doni ke ka kuma fula de bana doni ke ba fancha man ko juma wakati be ko mi salli fana wakati le min badi jawal ni tile jengna ka sanka ba chamanche bila juma wakati yo ode ani salli fana wakati be de kelenya doni ke ka kuma fulana uko juma be se ka salli min qabli jawal hari nitile majjenge ka sanka ba chamanche bila onye salli fana wati nye ko juma be se ka salli bo nin kuma fula min fulen ni nya abena ka dalila fana hadisa sahale no asaru se bo ka kuma wala ani tabino ka kuma wala me don ke ko min ko ni kanyi ani min sahale ndo min kanyi juma wati ni salli fana wati be kelenya
mais ni mogo min sallira juma nye ni wakati fitine qablu jawali ila juma salli fana wakati nye ko basi tila ka salli ka kene ibn Baz akama majum fatawa tani fulana keme saba ani bikononto ni doni rola bumbaji nyinin karanni na ako ni minye juma salli qabla jawali ka salli ka kene sani tile ka sankaba chamancho bila ni juma salli akoy salli ka kene ako me ka bila salli fana wakati koni ka salo de kanya ako parce que doni ke baka fancha mambo de ka kuruja kuruja min al-khilaf min khilaf al-ulama akoy ka salli fana wakati o de kanyi puri ka bo doni ke ba ka nyugon sosola mais akoni a salli fana wakati qabla jawali ka salli ka kene basi tala mais anyuma ika salli fana wakati puri ka bo doni ke ba ka nyugon sosola ko de kanyi ibnu Samir rahimahullah fana nyinin kara babu al-liqa wal-maftuh babu al-liqa al-maftuh aka kitabu do de yoye kitabun be jiju tala uya nyininka ka fo ewa kutuba kala naw dobe kutuba kala salli fana wakati nye obe chogodi no sebin ko rahimahullah ako ni mo min nye kutuba kala juma wakati nye kabla ako afana ko ako min nye juma wakati ako sosoli bala don ke ba ko nyonche do ko juma wakati salli fana wakati de ako do ko juma wakati juma be se ka salli sani salli fana wakati ka se qabla jawali bo akoni mo min sallira qabla jawali sani tile ka jenge ka sanka ba chamanche be sallira nyeni eri kelenye ube 30 minutes e ka salli ka kene ako basi ti ka sallila me afana min fo nyuma e ka salli fana wakati makono wala nin ka famu ibn Baji ko e ka salli wakati e qabla jawali ako basi ti ka salli ako fana pasiko fana ko hadisa sahale umbala asara sabati le umba fana la qabla jawali ka salli ako hadisa sahale umbala kuma munum minana sheba wala ni tabina nu sahalendo ka fo juma be se ka salli qabla jawali donc ni salli qabla jawali fenti ka salli la ka kene mais aka salli fana wakati o de kanyi kutuba do salliro a bebe se ka ke qabla jawali do seminu nyinin karan o de la ko ale aka furumuso ko ale ko aba la kala maso kala le wale be junubu soro na ya soro farda kerekele unde ka furumuso e ko aka munun kala na bannu ko kala ka farda kerekele unde do wajibi do ka la kala wala na te so e yere ka kalama mogo nyini min bena kala nyogona muso nyini abe so min ka kala o nyini o kana kala ube ka sira dama kata nyogona muso do fa ka kala we wajibi re mogo ki ka fardu aynu kala we fardu aynu de Waalaikum salam. Bon, koni mugo comme salli fana salli almami kofe mais e kera masibugude mana ya soro almami ni jamayi do salli enya almami ni jama salamun kalun kofe e wulila hakke min tore la koy ba sara ube odete nya famu ko salli fana kofe e ba ki kan nafila salli e bi kan nafila salli la mo wore nana le nyana e be farda la afaralika e be nani de salli na e ba ube e bi ka fula salli ka salamu bila e bi ka fula de salli ka salamu bila ale ba ta to dafa e bi ka fula de salli be salamu bila bo ale fana ba ta to dafa
o ko tumbe salli demiseni dore no fe demiseni salli nyagambira la bolo are bora salli la pew ebe ewa kelena salli de nganya sisa ki ka salli dafani yere kelena salli be de nganya sisa ka demiseni almamiya faranyoya ko nganya yi duskun kono ka kelena salli nganya bi ka salli dafa to kelena koni mugo dore ko ale sun wakati sugurdu wakati ale be misiri fula be welele kam wote salatu bo nyogo fe ale kan ka yere minani juman ka salatu idale be minna ko o be fajiri wore ni fajiri kene cira ibe jate mina ode ka salli welela ka salatu bola ni yere yado fulala min be fajiri jate mina be wakati do ni ale koni salatu bodoro wakati de sera jate mina o tala o fulala bo ni to o do ew ibe salli misiri min na jate mina wala suntige ya betile binde bolo ni yere nya ya yetile bina dilo lente salli wala dai ka suntige me ebe ewa dugude kono nyate tilela ibe jate salli wala la ude ka dankanya be bolo ko salli wala la minna ye salli wala o koni be wakati de do tile bina de ni o ye salli wala isuntige woni uto do fana misiri kacha ibe salli misiri mina itilo be o welele kanna jate mina o ka welele la bo ko e wani ebe fuksunta mana bara dado ebe ake kata misani e kata bara dainta yoro e suru fede di puri ka bara dain soro o e bara dain soro ebe bara min ke haramu doni ka bawu nyin karandi na iye suru fe min din na ya soro ini mugo dore tumbe min ni yoro in kaka katime eka me e suru fe di puro ka boy eka bilala o suru fe jurugo bila lana allah rasi wal murtashi kidenya ne hadisa min fo ibe do kono suru fen dimbaga dangalen do mimba mina dangalen do ibe do hadisa kono ne don ko ni tara bara dami ni tara la ni e bara inke kanye komi abe nyini chogomi ibe na fulo mi mina la basiti kola suru fen de junubu bila me ni e joyoro inye komi anyini ni fe chogomi ibe na fulo mi soro la basiti kola me na ya soro bila la joyoro mina ni suru fenye joyoro in kanka ewa ke chogomi fana itake ka ke o chogola ibe sarami mina la ibe haramu mina ola bo akana subu hauna ti ciden ka hadi saula ni min sabati ciden ka kola hadi saula mo kana to kuibete miri ni hadisa ni hadisa be faranyon ka chogodi o yede subu hatugu de ka barai nko seberu bin asali ka baratu nyinde ni umaru ya mina ka buko atumbe misra beta aya dota wa jariyatu jarwa falihamilatu ugra be aya dota ayatum aya munu subuhatu ye abeto kota ko chare ka mugo nyinin ka ola ko chare mugo chela amuru ibn asi minye umaru ka amiru min tumbe misra ako seberu bin asali be ayati subuhatu munun na qur'ana kono abeto ko de fo mugo ni nyogo je ka mugo nyinin ka ola ako abilakana uya adi ce do mana na madina ce nye shabiq ibn asali to akamina qur'ana na umaruma ako misra amr ibn as aye ce do di ube amiru min tumbe yala amri do be no hakili pannola ako min ube aba musa de dawa ako amiru min be misra ako ni shabiq kana ka dima na bin kamina qur'an umaru ko ta no fere ni ya sura tarambe min kala ba kila de ta no fe kana na de
atara sebiqu tanana na yani sebiqu nana umaru fe ako umaru ma ye jonya ko ni umaru ibn khattab ako do ako sebiqu bin asal ako wal jariyati jara falihamilati wurqa ako falihamilati waqra ako de do falihamilati waqra subhata yof ako de do ayasoro umaru ye tamaro bolo jala ako ko de nyine ayode labbe ane aye tamaro bolo jala inta ka goshi kunkolo la ka goshi kunkolo la fa kera jole ako ayeta na kasola utara bilay tile damaro kera yabo ako ayena na unana na ayabu go fo joli surula ako ayeta na wakati ni kera tile sabana unana na ayabu go fo joli sura ko maru ni be mfaga chogonye me nimbugo kunye de subha min be subhatu mun bin kunkolo la utara koy otara ka bwala koy to ona tabe umaru madala aya bila kata kufa o aba musa de tumbe kufa misra ta ya amuri ibn aside aya bila kata kufa aba musa fe awa akonnin fule bidia subuhat bidia de tumba bulo subuhatu abe mugo de nyambi ka qur'ana subuhatu ta katu kufo mugo chela nya buga ko atubira mendalenta ka tubula nya bila katawumaye mugo shikana kuma nyogonya fo na nya do wakati me kwa ka tubu nyene nyana mugo kana kuma fede sebugo kera kofa na anana jama minna sigira dura yo kuma damina do be jense ajimatu umaru kanya maruka anka bato be jense wato nu nana sigile na yoromiro nan sigira na ye kuma damino be jense ala mo site kuma fe tumamu ufranse janyanaka addeguna anana aba musa ma ko sisa ako alaka jonyuma ka ladabuli ako ayenne so haklila ayenne ladabure ne tubira de koy konnanja tubu subu hashite ne kunkola la tubuni ne ya dabila de peun tubira de tubu konnanje abu musa yelle tere ce kata umaru ma ewa ko shebigo ya ka tubu bange ko le tubira konnanja tubu de aka wasi sabe se ka kuma fi har qawarijun wulile ali tilela ewa uko shebigo etumbe subu hatige de pe ka koro ewa sisa ika wakati nana de faranka akwai alaka jonyuma ka boli ne latam ete farauka wala qur'ana subuhatu hadisa subuhatu mo kana to ko to nyini kuido kolonjo nyonna ale yemme nyininka ko uko amba karija tutunyen na folo tigiye ko afora hadisa ufana la ko ciden afora ko ciden tumbe kalo fulake ko daga tesigi ko lube faranyo ka chugodi kalo fula tumbe ke daga tesigi ko kera madina de oyemba kadija tu soro balola oya soramba kadija tu fatura te balola amba kadija tu tunye makasigide ni hadisa ni ko kera madina sigide la ulube nyogo israelawa ute nyogo israela kele fulana iyado hari hadisa do nana ka fo ciden fatura ka kan nege deroki to garantila oma fo bon awo abe aya o kono ci ala ko ni kanima ni kele kera kanima min sorola akatila duruye tila duruna oye ala de taya na cide tila duruna en fana be tila ala ta o be do silamo ka kunkola ciden ta be dama ciden ka sam balon musa ka be tumbe ta ka di cide ma kanima in kono afatura fana kan nege doloki tora to garanti la doni kiba yo jabi togodi ciden ka fonnan sira koso aka sam balo be sam musaka be be tige ka dama de me ciden ka fonnan sira koso ni sambe yelema be abe dire fo bolo lankuron betto donc be fara nyon kan togode la donc hari na ya soro setu be ciden ewa ko atumbe tige fulage wa kalo fulake dagate siga ka fonnan sira de koso anaka jinya bani jiya banni min tumbala na makotunte jiya la anaka fonan siraya ode tumbo ke anika nunun ke dresue ewa ciden kam manton min ni degu yisoro kungo yisoro nunu na nyona yisoro ika sabali aye do soro min kanyi katemeka alaka timanda
ma faamu bon ko mɔgɔ minnu bɛ wari ci la wari ci in fana fɛɛrɛw bɛ se ka jigin u bɛ yɛlɛ u kana ɲininka ni politiki ɲininkali ye delila ka ɲininka orange minɛn feere ninnu an da t'o la dɛ an t'o kiiri dɔn mais min ye fakisitigiw de wari cilaw ne bɛ 10,000 b'a ci 1,000 wagatiw dɔw la 10,000 bɛ se ka ci 500 nin bɛ cogo di baasi tɛ nin na min ka wari bɛ ci ani e min b'a ci i ka sara n'a bɛnna min na dɔrɔn baasi t'o kan bon ko min ye al-umra ni hiju i kan ka jumɛn fɔlɔ kɛ n'a y'a sɔrɔ se b'i ye al-umra ni hiju bɛɛ kɛ i ka tamatu kɛ n'a sɔrɔ se b'i ye taa i k'i ka al-umra kɛ hiju wagati fana i ka hiju kɛ o de ka ɲi n'u o se t'i ye hiju musaka de se t'i ye u bɛ u tɛ kelen ye hiju ka musaka ka bɔ ka tɛmɛ al-umra kan o e fana b'a fɛ ka taa al-umra la o se b'i ye mais hiju se t'i ye a bɛ daga mɔgɔw ka al-umra kɛ hari n'i ma hiju kɛ i bɛ se ka al-umra kɛ hari n'i ma hiju kɛ n'i ye hiju fana labɛn sɔrɔ san min i bɛ taa mais n'a y'a sɔrɔ a moyen b'i ye taa i ka hiju de la i bɛ umra kɛ siɲɛ kelen i bɛ hiju kɛ waaleykum salaam Yega lemme kambo. Maleke lemme. Kete kana ko ko subaraya. Bon, ni nye min fo ko wa demisen fitini ni awa aya ama muso ayo shimmi. Yala a benke demuso a besu ko furwa. Ma muso in denke o demuso ale besu ko furwa. A besu ko furu chogori. Dambe yoro la haramu yara boro, sinjimi yoro la haramu yara boro. Dambe yoro la e balima muso akwa benke demuso dia. Nam dambe yoro la I benke demuso besu ko furu. Dambo yoro la. Me na ye ma muso in shimi atese ka ewa a benke demuso in furu parce que a balima ke demuso de do sinjimi la. Afamura dambe yoro la I benke demuso ibe se ka furu otewa I bani che min be bakele fakele ube ba de la ube fa de la o demuso I benke demuso dambe ibe se ka furu ama haramu ya mais na ya soro e yere ye ma muso kelen e ya simmi I ka simmi san fula français konona la simmi da fara sinya duro minye e wa sinji mi balima ya donna ina de ni nyogonje donc ite se ka demuso furo la parce que amba fo la munna sisa I balima ke demuso de ro sinji mi balima ya la bon dambe yere fana la I balima ke bakele fakele ube abe bala a demuso ebe se ka furo dambe la ebe se ka furo yahrimu min aradati ma yahrimu min an-nasabi dambe ye femu haramu ya sinjimi ma haramu ya ewa e balimake bakele fakele ube ni balimake min be fala o demuso ni balimake min be bala o demuso be se ka furo ite se ka furo wala bo sinjimi la fana I balimake demuso tewa ite se ka furu subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bon ke woni nyinin kalimin ke ko do ko kulu be salli almami do ko fe ko salli munum be gunda ko abe da fatiha doronde la ko aka kumbele mino fana aji karun nunun kelen abode fo
ko ale ko ma ka salli ka teli bo aka do fara fatiha ka ko ale te do fara fatiha ka ko fatiha wasara ko be cogodi ko ambe min fo na ya soro kuma min fora sahalendo ambo de fo ka faraka parce que galon ka chasisa hadama de dowte mo min fe dorobe kuma do fo ka kasuru sababa taala na ya soro sahalendo folo abe nyine alima fin fe ni ekele hadama de unte kele ni eye konanjiya ke e deserala iba soro mo do be ala yo titri bila e sanfe iba soro ye mo ya almami te jate ateka kuma mina ateka kuma jate ete jatelente afe mo munum be misiri kono nu u jatelendo almami fe uka kuma ukabwa bolo mo bawdo ale nye koro bonya ba ale muruche afolu yeke ekelende deseral iba soro almami te jate doni ke bagay ale bolo ye bila palasi la ka palasi te minye iba soro kodo be eni almami che mimba to ateka kuma mina mogo were munum be misiri kono ni almamu nyogon bonya ni karama bunu nyogon che kuma nyefo uluye uluni almami ka kuma ukele na kele ni ala sunna nu kuma na ni hakili ni hikima ye abe yele maw mbe min fo oye ode o uka kuma fe sunna de do ka fara fatiha ka sinu ni mogo menya ayere tugu yere ka salli beke ni fatiha salli ka nyike ko abe bugari kono fajiri salli yoro bondala abu hurairata ko an ambe salli ni awye ni cide nye salli min bange amba banga wuye aye min gunda amba gunda ni mogo menye fatiha kala iye do faraka akani mais ni mogo min danna fatiha doro na ka salli kani akakene Sheikh Albani be nindo aka kitabu kono sifatu salati nabi Albani be ni hadisa do kono koni mogo min ka salli beke fatiha doro nya ka salli ka kene kaya wure faras fatiha ka kasora wure fara fatiha ka sunna de do atigiye sunna de toye aka salli ka kene me kuma kafe mo nyuma ka kuma fe aka do fara fatiha ka wode cire ka sunna sallallahu alaihi wasallam me sallin ko ni ka kene ni ne kumbele mina yoroye jikru minum be fo kumbele mina la ube sujuru la ni ma fatiha soro la sujuru la ni hari dana kelende la me ma fatiha soro la urkula ma fatiha soro la sujuru la hari na dara subhana rabbil azim sinya kelende me fo ma fatiha ko ni soro la aka kumbele mina la salli kani hari na dara fana subhana rabbiyal a'la sinya kelende sujuru kono me ma fatiha soro la ka sujuru la salli ka kene ni nye ka fo duru e ka fo e was fo saba ube fo duru sunna de yulu fana ye be wajibi ye kelende me kelemi wajibi ye kelemi nye ma fatiha ka soro ka faraka ambe min fo kanyin kali jabila ni ninde